kabeni samiya daminɛ ye fala ye minisiri min bɛ ni ale bɛ dugujukɔrɔ nafaw kama ale ko sa ko damandaw ko ka olu datugu damandaw datuguli kɔni ko bɛ daminɛ sa ni ala sɔnna ma juin kalo tile 15 ka taa kun fori septembre kalo tile 30 minisiri ko sa k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ale ni minisiri so min kɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin waleya in timɛ k'u sinsin a kan sabula o tun ye sariya mun ta kabini juillet kalo tile fɔlɔ san 2015 n'o bɛ tali kɛ damandaw datuguli la nin waati in na ka kɛ ni samiya donda ye ko o baaraw timɛli hukumu kɔnɔna don lakanabaliya ale ka fura sɔrɔ a la armée ale kɔni ye fɛɛrɛ minnu tigɛ sa o ye ka fɔ sa mobili minnu ni moto minnu bɛ yen sa n'olu bɛ munumunu salo kɛ ten k'olu jɔ kɛnɛ bilalen armée kɔni bɛ k'i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ caman na bi wulikajɔ in bɛ k'a to min ye maaw n'u bolominɛw kɔni bɛ ka dɛndɛn kosɛbɛ wa armée fana yɔrɔ caman na bi se bɛ ka sɔrɔ cogo min na sabula kɛnɛ labilalen don u ye u ni mototigi ti bɛn u ni katakatanitigi tɛ bɛn wa u ni sikanamaa ti bɛn babancɔrin juga wale kaba kɔni bɛ wo minnu kɔnɔ sabu ka t'olu de ɲini murujakaw olu ye bataki dɔ caman k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ na baara in ko a bɛ ka nɔbɔ o waati kelen fana na fala ye feerekɛla dɔ y'a jira sa k'a fɔ k'a kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ se olu ma dɛ sabula olu dadirima bɛɛ lajɛlen bɛ u ka moto de la nka komi ni jamana ɲɛmaw y'a fɔ cogo min ɲɛfɔli bɛ ka kɛ sigidaw fana kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔna na yaasa ka se ka lakanabaliya kɛlɛ kɔlɔnjɛbakaw olu ka préfet ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ ale ni bugunikaw buguni olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɛnɛni ye maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ gitɔrɔn dawolow fɛ sa ko k'o kɔ ɲina n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn kɔni sɛnɛ a ka kɛ sɔ ye walima tiga mun tɛ se ka kɛ tu ye ka siraw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o la sa fɛɛrɛ ni dabali mun tigɛlen don sa buguni ni kɔlɔnjɛba kɔnɔna na k'a kɛ kun ye sa siraba min bɛ yen n'o ye siraba 30 ye o fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana taa suman sɛnɛ suman min bɛ wuli ka tu ka taa dibi don yɔrɔw la maaw tɛ se ka yeli kɛ cogo min na kɔlɔnjɛbakaw olu ka baara hukumu kɔnɔna na ni bugunikaw olu ye nin fɔ yɔrɔsokaw olu fɛ yen maa min kun minɛna n'o o ye minɛnbabakaw ka fɔlɔ olu ka dugutigi ye n'o ye marudaw ye ko a segira ka na so maa minnu y'a minɛ dɔgɔkun tɛmɛnen k'u nana bila f'a ka so min ye kunungo lazara tɛmɛnen salifana tɛmɛnen kɔfɛ maaw y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya kɔni u ye kibaruya sɔrɔ cogo min a masonamaw ko ko fosi tɛ a yɛrɛ la k'a ka kɛnɛ a nin na maasinakaw fɛ yen yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ hali bi fɛɛrɛ minnu sigira sen kan motokota na fanfɛla la maasina ɲɛmaw ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye laɲini minnu sigilen don sen kan sa motobaw wolomasiritabaw min ye dugudenw ye u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kibaruya di kɛ ɲɔgɔn fɛ ka min ye dugudenw fana ka laɲini k'olu bɛɛ lajɛlen salo dugutigilakaw ni alimamilakaw olu bɛɛ lajɛlen faral'u kan yaasa kibaruya bɛ se ka di cogo min na nka ko waati kelen fana na jakarita sɔngɔ o yɛlɛlen don bi maasinakaw fana fɛ yen bafula bɛ marabolo la min ye kɔnɔw ye olu bɛ ka wuli ka taa se maaw ka malo ma jaji farakaw olu minnu ye contre saison kɛ ka ban u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka malo kɔni ko kɔnɔ fitinin dɔw bɛ yen olu ka taa tiɲɛni dɔw kun waleya in kɔni kabini ɲɔw kɔni falenna n'u kɔli daminɛ kɔnɔmisɛnnin ninnu kɔni bɛna taa ni ka segin kɛ waati jan o la sa sɛnɛkɛla ninnu ka ɲɛmaa kɔni wele n'o ma dabila sa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nka halisa u kɔni sigilen don u y'a jira sa k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kɔni na k'u jɔrɔlen don u ka sɛnɛ a kana kɛ fu ye nka u ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan sa u yɛrɛ se fɛɛrɛ minnu ye kɔnɔ ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na nka bɛna ta u jigi bɛ jamana fana kan min ye sɛnɛ bolofara min bɛ bafula bɛ marabolo kɔnɔna na u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na gawokaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila dɛmɛ taara ka don olu ma nin kalo in tile 9 min ye jɛkulu min bɛ yen n'o o ye AECD maaw ye olu ni Action Aid olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min dir'u ma sa o ye katakatani min bɛ furakɛli bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na furaw fana dir'u ma ale ni banakɔlɔsi banakunbɛn furaw k'olu fana d'u ma min ye dɛmɛw ye k'olu di ale ni min bɛ se ka u bɛ se ka don guwa minnu kɔnɔna la olu fana dira u ma baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na guwa minnu bɛ yen n'olu kɛlen ka degun sɔrɔ n'u sigiyɔrɔ bila ka na Gawo kɔnɔna na a kɛ kun ye ka se ka olu dɛmɛ gunamukaw fana fɛ yen ka kɛ ni jamana ɲɛmaw ye laɲini minnu kɛ o la sa olu ka ɲɛmaw fana weleli ma da kɛ k'a jira sa k'u kana ka sigi ka kuma kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya lakanako ta na sira fɛ hakili jagabɔ kɛnɛ in a kɔni kɛra mara ɲɛmaw wolomasiritabaw diinɛtigiw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ka se ka welewelema da kɛ sa nin waati na min ye gunamu kɔnɔna na basigi o bɛ se ka na cogo min min ye lakana ye o bɛ se ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min min ye dugudenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma u bɛna kalansen fana sigi ɲɛfɔli bɛna kɛ dugudenw ɲɛna cogo min na degun kunbɛli baaraw la Jamu Sahel
ale de nin baara in sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛlaw min ye jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan sɛnɛko ta nasira la ɲinan san kɔnɔna na u y'a yira sa k'olu bɛ se k'a fɔ ko tare sabula kɔɔri ale ma bɔ a nɔ na fala ye kilogaramu o tora 60 la a nɔ na min ye engrais sanni gouvernement bɛ o feere ka musaka don la k'a dɛmɛ n'a fɔ k'a subventionné o kilo 50 o kɔni bɔra 2,800 na ka na kɛ 3,000 ye ɲinan san kɔnɔna na kɔɔri kolo k'o di an yɛrɛ ka tulu dilannaw ma kɛmɛ sara la ko ka taa di olu ma ni bagan dumunitigiw sɛnɛkɛlaw ko nin bɛɛ lajɛlen ye ko ɲɛnɛmaw ye fɛɛrɛ minnu sigira kɛnɛ in kan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la nisɔndiyaba kɛra min ye Samankɔkaw fɛ dugukolo min kun minɛna sɛnɛkɛlaw la o la segira u ma engrais ko ta nasira fana fɛ ka taa se kɔɔri ko ta kɔɔri sɔngɔ sigili ma an'u sera ka baaraba minnu kɛ san ko o kimɛli minnu kɛra u kɔni ye layidu ta sa ko ɲinan ni ala sɔnna ma n'ala ma ko wɛrɛ kɛ u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi yaasa lafiya bɛ se ka don cogo min na sɛnɛkɛyɔrɔw la ani jaabi ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka tɛmɛ sanko ale ta kan